Conseil ministre olu baro timela nga jamana kono. Conseil ministre muni o baro dala meteleke arabado na ofumako wa mercredi no ubena février kalo kile muwa ani kile masamba fulani muwa ani nani. Conseil ministre ni ya takalaje jamana nyama apme areka nyama kono meteleke kolonel Assimi Goïta ni ya baye ka fo conseil ministre na oye e wada tout fin de l'année ya takalaje aklina do tala ofumako projet de texte kata se projet de communication ofumako projet de texte kata se e wa pro conseil ministre mun na be ka fo oye aklan do konita muni meteleke projet de texte ulu do tala kata se nomination do kelima fo kata se kuna foli do fana fo kata se kuna foli do fana dilema no mako communication wala abe fo mako chapitre des mesures législatives et réglementaires mo meteleke anga enseignement supérieur sans faire kalanso o ministre ale aklan do taka ni conseil ministre ma ke be ka fo afo mako projet de texte mo be kuma afo makanala ko institution des sciences humaines ale biseka wa blasenga tuko ani alabaratugo ni institut des sciences humaines kibe ka fo akoni sigla seka kabisa mbakile kema kono ani bi woro ani efla ko ke kumra tala ka seka wa demeta ka nyeshi ngela munu ngoni mbeno alsa wa kalanko buna kunka wa jamana munu ngoni mbeno ulu beteleke jamana munu yoka ya jamana munu mbe no ulu yoka ya mahoro yanta kabi watula jamana den ni bay ka se ka fo ka wuli ka joke ka se ka ulu fana bla jamana kanu an jamana la barali minen kon la wa dusu be se ka la kun tugum la ka se ka nyeshi jamana fana kanu an jamana marali e wata bulu fana makata se an du kon la bay ka fo mu teleke an reka kokoro an an ta bulu la ulu be se ka ke wa la lati me fen tugum na an reka sigido kon la ajala ka fo mu teleke ni agilna la no teleke établissement public wa kalan so do mo wonna bla wa jabando bla de len to wala kibe ka fo na fo ko wa caractère scientifique et culturel kibe ka fa kon talaka bla senga ni shara seno fo ko ordonnance numéro 02053 PRM ale bolno bla la juin kalo kle duru samba fla ni samba fla anifla afla to mina ka se kana wa kokoro madoke ani ka yiri wal fana ke ka nyeshi afuma ko sciences humaines et sociales o baro akilon fana ma kan la kibe ka fo mumbe talike an ga sigida la mali konna la kan la ka nyeshi araka tabulo ma akasiko ani donko bunakunga afuma ko décret numéro 06 477 PRM na le bonabla la novembre ko le kono samba fla ani woro ale koni akmala ni ekol fen bay ka ni kalan so bay ale ka baro be ka tugumna ale ni abiseka ale ka baro be ka tugumna ani are wa mune be akonna la kadira ka fo mo meteleke wa angin galaw uluka bara buna kunka afo mo institution des sciences humaines abika sababu tuguni ka seka do fara wa tesiri kan nin galaw uluka bara wa akilna nofe muniyata ka laje wa nafamu mena bo ala dorate yiri wali o buna kunka o bese ka lati metugo mulla sikida konna la akli jigila wala sen fa kibe ka fo mu teleke anga wa sikida ani alamini bela jeli wa mu teleke wa kidire ka bulo mu teleke sharaire o lati mel ko fana la be ka fo ma je chama ko ni yela ni kalansu bayna akabara o tabulo la o de kum konna la pour ce texte kibe ta fo ka atala kibe ka fo atala ya saka seka majana nun chama wuli ka boyno muni ata kalaje abina sinzi afuma ko comité d'éthique et de déontologie obena bla a 5 ans ka boyno ka klaka joro ba o ko fetuni ka klaka wa felo fana nyini wa gela fi mebeno ni kana so bayin ka seka ulu fana faranyon kan ulu be seka Allah uli ka botugo bina ka boyno mo be talike fana o ka wa conseil d'administration na ka seka o fana chari ka do fara o kundeme baro fana kan Bamako février kalo kile mugan kile samba fulani mugan ani nani secrétaire général du gouvernement Birama Koulibaly ale bolona be sebola